Bi ame jumadona janvier kalo kile mugani kele ambalma o bisimila amala chuka don kibaru keneka bi kibaram no mambolo kada kan ode Mali president kurare Ibrahim Boubacar Keita aleka sukonya obekake bi jumado janvier kalo kile mugani kele kawla dona ka fo kar temele janvier kalo kile tan woro Mali jamana kuntiki korole Ibrahim Boubacar Keita alaye aleka kalfa minala ka shito sampiolo vlani worola aka so sebini koro okum konala labang koni sabatila wala sa kaseka ale koni ka sukunya ka okebi nga ayirela ka foko kati place du génie militaire ko boya masegi mena take ashuma yorola niga soro ka sekinae kana akaso aga sukunya to bena ke yoromna kawla dona ka fo Ibrahim Boubacar Keita ale koni intayali ko fe Mali jamana nyemo fo kata se amko baweruma ulu koni chama sira akaso nikata sanga foke akademba yala kibara wale mambulo kada kan ode kunu alamsado janvier kalo kilemuga okuye Mali finitugu uluka sanya na je kawla dona ka foko kunu janvier kalo kilemuga ko okuye Mali finitugu ulu sambioro ni kelinai okumu konala Mali finitugu uluko ne nyana je bake ola kati o nyana je yere konala ayire la ka fo transition nyamani o Asmi Goita ko o kontara boya matinke o sunu nun ko ni murimai o fenete melongo ka boyeno albi transition nyama ko sodo ko numena joni o 400 logements kati kan sujata konala transition nyama ale tara abulo nobla olanika o baradamne o fenete melen ko kaboyeno shekido ni o koni musaka beta milliard fla ale ni sefa wari million kemenani nyokonala ko ka odi finitigu komauma finitigi munun tayala ka sababu ke faso kuma bwali ale bi ni nyana jeng konala jalatan o koni ndira Mali finitigi bado konma o kon fenete melen ko fe ka boy deflo kala kerengere ala Mali finitigu ulu koni be temela garde national kata se polisuma kata se gendarmeuma ale ni protection civile douane ale ni sapeur pompier ni eaux et forêts ani gardien de prison ni kone konika Mali transition nyama ale koni wele bla alibi Mali finituguma uka dofra uka chesuruka ko sabla ko jatemina koni ya yere ka foko ni wati labanna Mali finitugu ulu koni jonobe kay kosobe ko alibi uka dofra o chesirin nunka wala sa chogam na Mali o kon meseka kuma bo ka bo jugu bulu kibara wara mambulo kada kan ode arabado sirabakan kasara do kera kulikoro marabulo konnela ni ayire la kafo ko mo kile ni turala mo kofla ulu fene jugina kibara mun sirama ulu konne ayire kafo ko bala ni obe narina komina kanga ba o cercle konnala ko sirabakan kasara do kon kere no ayire la kafo ko mo kile obonela anina wa mo kofla ulu yere kon fene jugina mo mun jugina ulu koni ncera kata teleyala narina yen kene sula oga ambe wakati mne ko sisan sababu mnana ni sirabakan kasara nyai o maseka don folo nga kibara ware mana boko fe ambo da ukluka kuna fani kunchela kibara ware mambolo kada ukluka ore ko ni wati labanna ayire la ka fa ko coronavirus ko o kon beka chaya ko sobe ka jolo marabulo konnala kawla dona ka fo ko janvier kalo kile folo kana bla akle tan shekina ko coronavirus era mo ko bioro ni korela ka jolo marabulo konnala o mun konnala ka jolo médecin chef ale koni ayire ka fo ko wuli ka jow kon besina wala sa chukayamna coronavirus ale warali fubiseka sri odana tugudon uluka seka sanya wale uka ulu matrafa ambalma onene ku ya aha bidon kibaro kada okluka